أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، آمين. Salamullahi alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ya kuwa an sinsin kɔfɛ ni Ala tɔgɔ ye, an bɛ sɔli Ala ka kira kan, n'o ye Muhamadu ye, sallallahu taala wa sallam, a n'a somɔgɔ sanumanw, a n'a ka sahaba ɲumanw, ani mɔgɔ ɲuman minnu tugura Ala kira la ni baara ɲuman kɛli ye, an bɛ sɔli o kan. N badenw, n'an bɔra yen, an bɛ aw fo, an bɛ aw barikada, an bɛ aw waleɲuman dɔn. Jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔfɛ, mɔgɔ o mɔgɔ tulo b'an na, mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛ b'an na, yɔrɔ o yɔrɔ la, an ka foli, barikada, waleɲuman dɔn bɛ ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. N badenw, n'an bɔra yen, an bɛ tila k'an ka jamana faamaw fo. Mali jamana in, anw ka jamana don, faso foyi tɛ anw bolo ni Mali tɛ. Ala yɛrɛ de ye anw kɛ Maliyɛnw ye. N'an kɛra jamana in fɛ, awɔ, an b'an yɛrɛ ye. N'an banna jamana in na, an bɛ an yɛrɛ ye. Ɔ, jamana faama minnu bilara an ɲɛfɛ bi, Ala de y'u bila an ɲɛfɛ, an ka mara de b'olu bolo bi. A ka kan jamanaden ɲuman bɛɛ ka bonya ɲɛsin olu ma, a ka kan fasoden ɲuman bɛɛ ka bonya ɲɛsin u ma, nka a ka kan n'u filila, fasoden ɲuman bɛɛ ka bilasirali ɲɛsin u ma ni kɔnɔna jɛlenya ye, ni yɛrɛdɔn ye, ani bonya bɛɛ ye. An bi an ka jamana faamaw fo. U ma fɛn k'an ye, an ma fɛn ɲini u fɛ, an t'a ɲini u fɛ yɛrɛ. Fɛn t'u bolo yɛrɛ. Ni fɛn y'u bolo, o ye sonyani de ye. Foyi t'i ye jamana faama bolo min ma bɔ jamanaden bolo. Ni fɛn yera a bolo min ma bɔ jamanadenw bolo, o kɔrɔ de ye faama ye so ye. O de la, fɛn tɛ faama bolo, fɛn yɛrɛ tɛ se ka y'a bolo yɛrɛ. Ni fɛn yera a bolo dɔrɔn, so don. O tuma, an b'u fo. U ma fɛn d'an ma, an ma fɛn ɲini u fɛ, an yɛrɛ t'a dɔn ko fɛn b'u bolo, nka olu de ye an ka ɲɛmɔgɔw ye bi. Ala kɛmɛ ka ɲɛmɔgɔya min kalifa u la, an b'u fo o bonya na, ka tila ka dugawu k'u ye, Ala k'u dɛmɛ walasa jamana in ka dɛmɛ. Fo an k'a faamu, ni mɔgɔ min y'i ka faama daga, faama dun bɛ ka e mara, danga bɛ yɛlɛ e yɛrɛ la. O faamu telima ye min ye, sofɛriya, mɔgɔ min ye sofɛri ye, an donna mobili kɔnɔ, sofɛri filɛ nin ye, a bɛ ka an mobili boli ni mɔgɔw ye ka taa dugu wɛrɛ la. An wulitɔ ni ko dɔ donna ni sofɛrikɛ cɛ, o y'an tɔɔrɔ. An tɔɔrɔla dɔrɔn, an ko sofɛrikɛ ma, an y'a ɲini Ala fɛ, n ko Ala ka mobili bin n'i ye, i sata ka bɔ mobili la, mobili ka bin n'i ye. N'an y'o fɔ, anw yɛrɛw dun tɔgɔ ye ko pasazew, mobili kɔnɔ mɔgɔw. Ni mobili binna ni sofɛrikɛ ye, a bɛ bin ni sofɛrikɛ ye ka ne jɔlen to ka don a kɔnɔ? Ayi. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Sofɛri ni pasazew mana fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo o cogo, a b'a dusu suma ɲɔgɔn kɔrɔ. Wa i bɛ dugawu k'i ka sofɛri ye o bɛɛ la koyi, nka i b'a bilasira k'a fɔ sofɛrikɛ kana gulɔ min k'i to volant la, sofɛrikɛ fara sigɛriti min na k'i to volant na, sofɛrikɛ fara telefɔni digidigi la k'i to volant na, sofɛrikɛ communication dabila k'i to volant na, sofɛrikɛ barojala dabila k'i to volant na. Nin bɛɛ ye ladili ye min bɛ kɛ sofɛri kun pasaze ɲuman fɛ, mɛ i ti sofɛri daga. A b'o cogo la. Anw bi an ka faamaw de ladi ka hakili ɲuman f'u ye, nka an t'u daga wa an t'u dɔgɔya. Olu de y'an ɲɛmɔgɔw ye. Mali faamaw, a ye kɛ ladiri ye, a ye hinɛ jamanadenw na, a ye baara kɛ ni sariya ye. Jamana faamaw, gouvernement baarakɛlaw, Ani population civile bɛɛ yɛrɛ, société civile bɛɛ, population, an bɛɛ lajɛlen ka kɛ laadiri ye jamana in k'an bolo don a kɔrɔ k'a dɛmɛ. N'o kɛra, an ka laɲini bɛɛ bi sɔrɔ. N'o ma kɛ dun, jamana gɛlɛya tɛ se ka ban maa kelen fɛ. Faama tɛ se k'a ban ni faantan ma jɛn n'a ye. Faantan tɛ se ka ban fo faama ka jɛn n'a ye. Anw de bɛ fara ɲɔgɔn kan pour ka wele ko jamana a ka se ka jɔ. O tuma, an bɛ faamaw fo k'u koɲuman dɔn, k'u barikada. N'an bɔra yen, an bɛ foli ɲɛsin an ka diinɛtigiw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka cɛkɔrɔba ɲuman, a n'a nɔfɛtuguba bɛɛ, a n'a dɛmɛbaga bɛɛ, a n'a kanuɲɔgɔn bɛɛ, min tɔgɔ ye Aseyid Sharif Usman Madani Ayidara. An b'a fo ka barika da nin kɛnɛ in kan, ka dugawu k'a ye nin kɛnɛ in kan, ka dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ nin kɛnɛ in kan. Karamɔgɔ kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye an ma. Yarabi Alahu, Ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye. Karamɔgɔ Ayidara jamana jɔla don, faso jɔla don, silamɛya jɔbaga don, silamɛw don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, o kɛbaga don. Bɛɛ n'i ka faamu danyɔrɔ don. Laɲini min bɛ karamɔgɔ Ayidara bolo depuis kununko fɔ bi, silamɛya ka se ka cari ni tiɲɛ ye. Tulobɔ min bɛ kɛ k'anw ye silamɛw, o ka dabila. A ka kɛ tulobɔ ni baara ka taa ɲɔgɔn fɛ. Silamɛya ye hinɛ diinɛ ye, makari diinɛ, yafa diinɛ ani ɲɔgɔnminɛ diinɛ. O tuma, a ka laɲini ye min ye diɲɛ na, hinɛ ka propager, hinɛ ka cari, yafa ka cari, bɛn ka cari, ɲɔgɔnminɛ ka cari, an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka fara ɲɔgɔn sen la. N'an ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ, an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye, nka n'an ye ɲɔgɔn sen minɛ, e tɛ taa, ne tɛ taa. Karamɔgɔ Ayidara ye nin fɔ an ye k'u ka hasidiya dabila, ka juguya dabila, ka bɛnsɔngɔniw dabila, k'u ka fara jɛnɛya la, ka sonyali dabila, ka fara bolisɔn la, ka bingali dabila, ka gulɔmin dabila, ka zɔmi dabila, ka dɔrɔgu fan bɛɛ dabila, accident bɛɛ. Karamɔgɔ Ayidara ye nin fɔ an ye ka gɛlɛya. O fɔra min kɛ, wuli kɛra ka ale fa neni, wuli kɛra ka karamɔgɔ Ayidara ba neni, wuli kɛra k'a buruja, ka jogojugu bɛɛ da la, ka nkalon bɛɛ da la. Ko mun kɛra de ye? Ko sabu a ye jogo dilanli min fɔ, anw minnu jogo man ɲi, f'anw fana ka kɛ kulu ye ka jogo ɲumantigi Ayidara kɛlɛ. Sabu jogo ɲumantigi ni jogojugutigi bɛ kɛlɛ la k'a daminɛ dugukolo danni na fo ka taa bila dugukolo melekeli la. N badenw, ne mago bɛ yɔrɔnin min na nin kɔnɔ sa, o e Ayidara ko tɛ bilen dɛ, e yɛrɛ ko don cɛw. E min ko i dalen don Ala la, k'i bɛna wuli ka jɔ ni diinɛ ye, k'i bɛna tiɲɛ dɛmɛ ni tiɲɛ ye, k'i tɛna parti défend, k'i bɛna jogo dilan, wa k'i yɛrɛ jogo bɛna ɲa koyi. N'i wulila k'i jɔ o baara la sa don, i labɛn i k'i tulo kɛrɛmasigi, i b'i fa neni k'a mɛn, o ka ku i la komi Ayidara ta kura la. I b'i ba neni k'a mɛn, o ka ku i la. Wa jogo jugu bɛɛ na da i la, o ka ku i la. I k'i jija, jogo min bɛ da i la, o kana y'i la. I n'a fɔ min dara Ayidara la jogo jugu la, o ma ye a la. O tuma, min bɛ da i la, i jija o kana y'i la. Bamananw b'a fɔ ko dana man jugu, kɛ sɔn ye de ka jugu. Voilà. Donc o tuma, karamɔgɔw, an ka wulikajɔ kɛ, an ka diinɛ in dɛmɛ an seko la, an ka karamɔgɔ ɲumanw ladege, an ka karamɔgɔ baw ladege, an ka karamɔgɔ laadiriw ladege. Nka an ka ko bɛ yɔrɔ min na, moriya de nege b'an na, bonya de nege b'an na, mobili de nege b'an na, etazi nege b'an na, muso caman furu de nege b'an na, bazɛnba de jarabi b'an na. An ɲɛ tɛ kaburu la bilen. O de la, karamɔgɔw ka mikoro jalani, n'u kumana, u ti kuma ni Ala ye bilen, u bɛ kuma ni dayɔrɔ ɲini ko tɛ bilen, jɔyɔrɔ ɲini, tɔgɔ ɲini, jama ɲini, ɲɔgɔn lagosi, a kun foyi t'a la. Pour o ka filɛli bi kan ka taa fɛn min ma, n'o ye etazi ye, a ka se ka dɔ sɔrɔ o la, mobiliba ninnu, dɔ ka se ka sɔrɔ o la. Or karamɔgɔ dun kan ka mɔgɔw dege kaburu la. Ka mɔgɔw dege alako la, ka mɔgɔw dege laharako la, ka jɛn diɲɛ kɔ. N'i ye hɛrɛ sɔrɔ, i b'o minɛ. N'i ma fɛn sɔrɔ, kun n'i yɛrɛ ye. Ni karamɔgɔ kɛra ten dun, n badenw, Ala ka dɛmɛ b'i na, i n'a fɔ Ala ko Kuranɛ kɔnɔ: in tansurullaha yansurukum. N'a ye ni Alahu Taala dɛmɛ, n b'a dɛmɛ. N badenw, karamɔgɔw de kan ka kɛ misali ɲuman ye nin dugukolo in ka dilanli sira kan ni silamɛya tɔgɔ ye. O man ka kɛ tiɲɛnikɛla ye. Mɛ anw ka bi karamɔgɔya, a kɛra lebu ye, a kɛra kumasuli ye, a kɛra kunnasiri ye, a kɛra hakilitigiw bolo maloyara ko ye. Walayi, forokiya donna bɛɛ, ni hakili b'i la, maloya b'i la k'o don, i b'a dɔn. Kɔlɔsi minɛbaga bɛɛ, ni hakili b'i la, maloya b'i la k'o minɛ, nk'i b'a minɛ. Mun ko sɔn de e ka taa polisi la, i ka f'u ka grille dayɛlɛ? A bɛɛ ye forokiyatigiw ye, a tila bɛɛ u ka grille dayɛlɛ, a tila bɛɛ ye kɔlɔsitigiw ye, ka forokiyaw don ka tiɲɛni kɛ, ka kɔlɔsiw minɛ ka tiɲɛni kɛ, ka Ala tɔgɔ fɔ ka tiɲɛni kɛ. Mɔgɔ minnu nana bi an ka nord la, a bɛɛ ye forokiyatigiw, kɔlɔsitigiw ye, mɔgɔ fagalaw, bandiw, rebelles, tiɲɛnikɛlaw ni diinɛ tɔgɔ ye, k'a sɔrɔ diinɛ ko yɛrɛ tɛ, Ala ko tɛ. O tuma, o bɛɛ bi hakilitigi ɲugu forokiya donna la walima kɔlɔsi minɛna la. An dalen don jɔn na sade min bɛ ka ka silamɛya baara kɛ? Hali n'ale ma kuma bilen, an sɔnna. Nka kuma ka ca, kisɛ tɛ kuma kɔnɔ. Kuma ka ca, baara tɛ ka kɛ. O gɛlɛya b'an ka jamana kan, o gɛlɛya b'an ka diinɛ kan. Karamɔgɔw ka ɲɔgɔnminɛ min fɔra Ala fɛ Kuranɛ kɔnɔ: wa atasimu bihablillahi jamian wala tafaraku. An ka ɲɔgɔn minɛ, an kana fara fara. An ka ɲɔgɔn minɛ, an kana ɲɔgɔn labila. An ka ɲɔgɔn minɛ, an ka kɛ kogoba kelen ye. Silamɛya ye tawhidu ye. O ka walawala, o ka sabati, o ka ɲɛfɔ, o tafsiri ka kɛ. Laɲini min b'o la, o ka dɔn. N'o dɔnna ko an bɛ ɲɔgɔn minɛ, n'o dɔnna, an b'a dɔn Ala ye kelen ye, an b'a dɔn Mamadu ye ciden ye. N'an y'a dɔn Ala ye kelen ye, kira Mamadu ye ciden ye, an bɛna dɔn Ala min ye kelen ye, o Ala de ko ko an kana fɛn wɛrɛ fara ale Ala kan, musirikuya. Ala min ye kelen ye, o Ala de ko an kana fɛn sunya wali fɛn. Ala min ye kelen ye, o Ala de ko an kana janfa kɛ. Ala min ye kelen ye, o Ala de ko an kana jɛnɛya kɛ. Ala min ye kelen ye, o Ala de ko an kana mɔgɔw faga. Ala min ye kelen ye, o Ala de ko n'ale ka Muhamadu ko min k'an k'a kɛ. C'est très clair. O tuma, n'an ye nin ye ka ban, hakiliw bɛ sin k'a ye ten ko diinɛ ye jogo de ye. Diinɛ dama tɛ dɛ, jamana tɛ jɔ ni jogo tɛ, adamadenya yɛrɛ tɛ taa fɔ jogo. Fɛn o fɛn bɛ se ka ɲɛ ni jogo tɛ, fɛn kelen pe, fɛn kelen pe de bɛ ɲɛ ni jogo tɛ. I y'o dɔn, o de ye baganya ye, baganya. Les animaux sauvages et domestiques peuvent vivre sans des bons caractères. Bilahi, baganya dɔrɔn de bɛ se ka ɲɛ ni jogo tɛ. Bagan min ka se ka bɔ, o b'a ka se boli, sen t'a kan, o bɛ ɲɛ, o ye baganya de ye. Nka mɔgɔya la, kara a sawakɛ la, o ti ɲɛ, o ti ɲɛ, o ti ɲɛ. O tuma, k'a yira an baden bɛɛ lajɛlen la, k'a yira silamɛ ɲuman bɛɛ la ko an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka yafa ɲɔgɔn ma, an k'an jogo ɲɛ, an ka kɛ ladiri ye. Jamana in gɛlɛya tɛ ban fiyewu fɔ ladiriya, fɔ ladiriya. Wa diinɛ in sɛgɛn tɛ ban fiyewu fo an ka kɛ ladiri ye, kɛwale ɲumanya. N'i y'i tile ladiriya miniti kelen, o bɛ min ɲɛ ye ɲɛnamaya kɔnɔ, i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔlɔsi minnu t'o ɲɛ ye. Bilahi, i tile, an ka kɛ ladiri ye. O kɔfɛ, an ka jamana actualité min bɛ senna sisan, kuma min bɛ ka fɔ, jamana bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ bi, jamana bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ bi, jamana kalanko nagasira, jamana kalanko gɛlɛyara. Ni kalan tɛ jamana min na, o citɔ don. Ni kalan tɛ, dɔnni tɛ yen. Sabu kalan kun ye kodɔn de ye. Mɔgɔ bɛ se ka kalan, a tɛ kodɔn, mɛ kalan bɛ kodɔn sabati mɔgɔ la. Ni kalan tɛ yen, kodɔn tɛ yen. Ni kodɔn tɛ yen, jamana citɔ don. Ni kalan tɛ yen, dɔgɔtɔrɔ tɛ yen. Ni kalan tɛ yen, mɛtiri tɛ yen. Ni kalan tɛ yen, polisi tɛ yen, gendarme tɛ yen, wajulikɛla tɛ yen. Alimami tɛ yen. Kalan de bi mɔgɔ kɛ nin bɛɛ ye. Ne sigi bɛ micro min na, n ye dɔ kalan de ye, n bɛ ka o de fɔ fana. E fana bɛ min kɛ, i ye dɔ kalan de ye, i bɛ ka o de fɔ, i bɛ ka o de kɛ. Mais ni kalan tɛ yen dun, e ni ne mana bɔ yen dɔrɔn, denmisɛn min na kalan t'o la, o bɛ mun kɛ? Gɛlɛya bi yan, jamana kalanko ka gɛlɛn bi. An bɛ wele bila faamaw, kɛrɛnkɛrɛnnenya faama min ka ko ɲɛsin bɛ kalanko ma, a ka dansigi ko dɔw la, kalan ka se ka wuli, kalan ka se ka kɛ kɛcogo ɲuman na an ka madarasasow la, an ka lakɔlisow la, an ka kalanyɔrɔ bɛɛ lajɛlen la, n ko kalanyɔrɔw la, bamanankan kalanyɔrɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ani tubabu kalan, c'est-à-dire en tout cas kalan fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ, a bɛɛ ka wuli, baara ka kɛ ni bonya ye, jamana ka mesure dɔ ta pour kalan ka se ka to sen na badabada, denmisɛnw ka se ka former. Kalan nagasili in ye fɛn min ci jamana ye Mali, ni minisiri t'o dɔn, ne b'o kun kɔrɔ. Minisiri ye, a ye jamana denmisɛnnin caman kɛ rappeur ye, dɔnkilidala gansan, kumalankolon fɔla, kuma kirikara fɔla. Ni kalan tɛ yen, denmisɛnnin bɛ se ka to a yɛrɛ ma cogo di? A bɛ ko dɔ de kɛ. O de la caman kɛra rappeur ye, kurusi yoroyoro, ka dangadenya finiw don, ka dangadenya kunkolow k'u kun, ka dangadenya système ta. Jogo tɛ yen bilen, wa danbe tɛ yen bilen, sabu kalan tɛ yen. Kalankɛbaliya ye mun kɛ? Kalankɛbaliya ye jɛnɛya sabati kosɛbɛ, sabu ni kalan tɛ yen, kalanden musomanninw ni cɛmanninw u bɛ ɲɔgɔn wele, u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la, tan fɛrɛlen b'u bolo, o ɲɔmɔgɔden kɛmɛ ka jamana fa. Kalankɛbaliya kɔlɔlɔ wɛrɛw, o dɔ ye jumɛn ye? O dɔ fana ye, a bɛ bandiya sabati jamana kɔnɔ. Bandiya bɛ kan ka sabati. Denmisɛn dɔw bɛ, olu ka baara tɛ jɛnɛya ye fiyewu, o ka baara tɛ dɔnkilida ye fiyewu, nka olu de bɛ regroupement kɛ k'a fɔ waati ka gɛlɛn so, a yɛrɛ kalan ka taa, an ka fɛɛrɛ kɛ, an ka binkanni dɔw kɛ mɔgɔ dɔw kan, an ka juru da mɔgɔw ɲɛ, an ka marifanin kelen ɲini, an ka mugu ci mɔgɔw la k'u faga, k'u ka motow minɛ. Kalankɛbaliya sababu la, kalankɛbaliya nana sababu jugu ka na barisow fa gulɔminɛw la. A tila bɛɛ ekɔlidenw ye bi. Kalankɛbaliya kɛra sababu jugu ye, a kɛra tiɲɛniba ye jamana kɔnɔ, a kɛra sababu jugu ye. An ka kalandenw ma se ka sɛnɛ kɛ an faw ye burusi kɔnɔ, u ma se ka jago kɛ an bangebaaw ye duguba kɔnɔ, wa kalanko ma se ka ɲɛ sɔrɔ. E den kelennin, o bɛ lakɔli la, o bɛ kalan na, kalan sugu dɔ la, a bɛ duguba kɔnɔna na. Samiyɛ donna, a fɔra ko kalanko bɛ sen na, kalan tɛ sen na. E ma se ka jɛn ka na ni den ye ko kalanko bɛ yen, kalanko tɛ yen. Ɔ e yɛrɛ bɛ baara la i kelen, ni mɔgɔ gɛlɛya b'i la, a bɛ cogo di? Den ma fɛn ye, a ma fɛn ye jamana ye, a ma fɛn ye a yɛrɛ ye. Kalankɛbaliya in kɛra sababu jugu ye. Denmisɛnw ka gɛrɛ tɛ ka wuli sufɛ bilen abada. Ni gɛrɛ ma wuli sufɛ, o bɛ kɛ fɛn fila kan. Gɛrɛ tɛ wuli, jeunes ka gɛrɛ tɛ wuli, u bɛ fɛn fila kan: a ma u bɛ denmuso kan, walima u bɛ wari nafolo kan. O wulibali ye o tuma, kalankɛbaliya kɛra sababu, gɛrɛ bɛ sigi fɔ 4 heures du matin, 5 heures du matin. Kalankɛbaliya kɛra sababu jugu ye. Gɛlɛyabaw nana jamana kɔnɔ, gɛlɛyabaw nana kabila kɔnɔ, gɛlɛyabaw nana société kɔnɔna na. An bɛ wele bila min ɲɛsin faamaw ma, u ka wulikajɔ bɛɛ kɛ. Fɛn bɛɛ bɛ se ka jɔ Mali kɔnɔ fɔ kalan. Kalan man ka jɔ. Kalan jɔli bɛ jamana de jɔ, kalan jɔli bɛ jamana tiɲɛ. Jamanaden bɛɛ bɛ k'i plaindre Mali dɔgɔtɔrɔ ko la, dɔgɔtɔrɔ ɲuman ko la. Bɛɛ bɛ kan k'i plaindre, dugu bɛɛ, buguda bɛɛ, burusukɔnɔ dugu bɛɛ, togoda bɛɛ, région ni cercle bɛɛ, fo ka se capitale kɔnɔ yan. Dɔgɔtɔrɔ ko la, mɔgɔ o mɔgɔ ka mɔgɔ mana bana, n'i taara dɔgɔtɔrɔso la, e min taara ni fariganbaatɔ ye, e yɛrɛ bɛ dimi dɔgɔtɔrɔ kɔrɔ, u ka baara kɛcogoya n'u ka taabolow la. Bon, an b'a fɔ kun, mɔgɔ dɔw bɛ bana an fɛ yan nɔ ka taa dɔgɔtɔrɔso la, i b'i ko bɛɛ kɛ, Mali dɔgɔtɔrɔsoba bɛɛ, i b'a bɛɛ yaala fo ka t'i ka banabaatɔ yɛrɛ sa. Bana min yɛrɛ b'a la cɔyi, dɔgɔtɔrɔ tɛ se k'o f'i ɲɛna fo ka taa a sa. Écho bi kɛ, arajo bi kɛ, fɛn bɛɛ de bɛ kɛ, mais fariganbaatɔ bɛ sa, a ka bana yɛrɛ ye min ye, o ti dɔn. Dɔnni tɛ mɔgɔ minnu na ka kɔrɔ, ni kalanko nana jɔ, o bɛ dɔnni tɔ nagasi de. O b'an ka santé bi, an ka kɛnɛyaso bɛ bi. Ni kɛnɛya tɛ yen, foyi tɛ yen. A b'o cogo kelen la kun. An ka jamana baarakɛyɔrɔ, n'i taara mairie la, polisi la, gendarmerie la, papiye ko bɛ dilan yɔrɔ o yɔrɔ, ministère la, justice la, papiye ko dɔ bɛ dilan yɔrɔ o yɔrɔ, n'i taara, i dusu bɛ kasi. O dusukasi min bɛ kɛ, i b'a dɔn o yɔrɔ la ko ko dɔ b'o la. I b'a dɔn o yɔrɔ la ko tɔɔrɔ dɔ bɛ yen. I b'a dɔn o yɔrɔ la ko gɛlɛya dɔ bɛ yen. I b'a dɔn o yɔrɔ la ko ɲɛni dɔ bɛ yen. I b'a dɔn o yɔrɔ la ko tɔɔrɔba dɔ b'o yɔrɔ la. I bɛ se ka ye o tɔɔrɔ ye mun ye? Kalanbaliya b'u la, faamubaliya bɛ dɔw la, kodɔnbaliya bɛ dɔw la. Baarakɛyɔrɔ la, mɔgɔ dɔw ɛgirilen sigi bɛ yen, o de kan ka mɔgɔw ka papiye ko ɲɛnabɔ. O diminen sigi b'a yɛrɛ ma, a ma kodɔn de. A ye kalan min kɛ, o kodɔn t'a la. O tuma, ni kalan jɔra kun, denmisɛnnin tɔ minnu bɛ na, olu bɛna kɛ mun ye? Foyi. An b'a ɲini faamaw fɛ, ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, ka ɲini ekɔlidenfaw fɛ, kalandenfaw, an bɛɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ, kalanko ka se ka sabati jamana in kɔnɔna na. N'o kɛra, ɲinifɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ. N'o kɛra, jamana yɛrɛ bɛ taa sira ɲuman kan. N badenw, a balimakɛ a n'a denkɛ, a n'aw ka kalanden n'a ka garibukɛ Ali Sangare, wajulikɛla don ka bɔ Baninkɔ dugu la min tɔgɔ ye Sirakɔrɔ Jadala, Ngolobugu commune na, Joyila cercle la, ka sigi Bamakɔ yan, Yirimajɔ Kadɔbugu la. Sani waati bɛɛ, an bɛ to ka kuma aw ye jamana ko kan ani diinɛ ko kan, sabu anw ye diinɛtigiw de ye, nka an bɛ jamana de kɔnɔ. Gɛlɛya mana an ka jamana sɔrɔ, n'an y'an da de, an ye jamana, an ye diinɛ janfa ka jamana janfa. An kan ka kuma. An bɛ dugawu kɛ jamanadenw, Ala kan don da kelen fɛ. Jamana kalanko, Ala k'a sabati, Ala kira bonya kama. Sɔli ala rasulu. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والصلاة والسلام على المرسلين، والحمد لله.